Malikono maliko ka mamu sagolindo malatika bololo santelala anga folibe awbela jele kabini aw sigirola bi niyayi anga dun kibaru keneka bi kibara mun mablo ga dokulu ga odo odiga fo ko ti bagato wuli bila ka ira ka fo ko ulu citagane ko sobere ka sawu ke furagel ko juguyi aywa kibara mun sira mo kunyala ulay da naga fo congé ni ale bama ko kenya so bado beno wa ko we furagel yoro kere ya ko ti bagato wi aywa o kenya so kurayin gonna ay daga fo ko ko ci bagato ko ulu ga furagel bela jeli mon be ke furila sabla ko jamana le nata en charge aywa o wala mun kene ina ko ci bagato ulay daga fo ko o kuma ga nte tiai sabla ko kabni wakati ja ko ulu yero be musaga do sara o ga furagel o kum konnala kelengene yana do ya daga fo ko o ga furagel consultation ko be wakede ne sara wa ko o yayi mami be no ni amato o tigi bulu wa no tamene ga boy fana ko ni tara yero la ko fura bete sore ko tuma chama pigiri de gande ga soro mi e fura feto we ko abe fo ko o fura nte no aywa ko tamene ga boy fana no ko ye mo ko chama kon be mi e fura gel bago we ko o chama te ulu e debe ko e sabla ugu prendre ulu kuna wa do be gudu suma ko ni e ko tigi ba to nun chama ye ko ube kashika sa ke dimini kon buka wa ko o dimini kon la ko fura gel baga do kon yera ko ulu prendre ni ma ko fole nun kuna o tamene ga bo ya ida ga fo fana ko ulu nisongo ya ko sobere ko wa sawu ke ko dayaro tino wa ko ni mo be furake la ki be so diga wuli kata erdo bulela ina fo su korwale 3h du matin wakati ibe tara aranta wala sa ibe siga consulter o la tamene ko chama be ke ulla ko centre yere madabo ko de kama o do kunna ni ma ko fulen nun ko ne bolo wele ka kayira ga fo ko mi fora mo we ni centre ko nyala ko o ko nya nun te tiai sabla atiga ke aketukula ko mi era ye tonse fanga mo we ku ga wuli ki ko fle ulma wala sa ulbe siga la fiatu ko mi ko na fara ko bana ko ni dimia ko buka ni fana wala yam fana minna digi ulla ko sabla ulu ko tiga tay ko yi kadui ko o data furagelde ko ne ko kumna wani ni ma mun ko ni ka wule ko ga nyasi chama che fanga mo ko ni ma aywa o te ga we ki bara wala ma bulu ga do pluka o diga fo maina ko ay daga fo mi camion bo we ko ulu ko tina jo sira dawla tumi aywa kibara mun sira mo kunya na wula ida naga fo ko maina meri sebengo avrili kalo kileta ani kele konola kaida ka fo ko maina kadam ne maina ko wata bla ba flabela ko ye sira ba kanona ko camion ba kontina joy aywa ay daga fo ko ni sebe mo bodo la o diga fo ko ni camion ba mun jole ni yoro ko fulena ko abena ni kololo chamai ina fo ambutage be gesrala sira ere na frige man na siga teme kati isemerola ani no teme na boy go sira ka sira chama kon be sira fe ko kere nyala ni kamemba mun jore ko dimsen mun taka yoro e kat ni be bon sira mi kata uga kala yorola ko na fro ni kamemba mun kon be no ko o yi kololo bae kana se eni dimsen numa ko kuma dala o betara editor la e kolla ani no teme na boy no ko sira ba ka sira fana be no ko o de okunna ale ko eni kamemba mun kon kana joy wa ko mi maina adena lamini ye nyambo ko bela de ga fereke wala sa eni seben kuma kan mun be sigala batu to ko mi eni camion bulla nu fe aywa ke wala mo amolo to ni ka do pluga o diga fo ko polisi tali labana mun ngado ko ko mi ga daga fo ko na mara ko ni kera o mun kon ngala aywa ke wala mo sira mo kunya la wula ida naga fo ko polisi ka tali labana ko o jabu ko ni bora o jabi nun ko ni bole no mun ngachama ko ni bora bololo sanfela ka ira ka fo ko na mara ko ni kera o kunna aywa o le temene ga be mi polisi ko ni maw ga nyamo ko ni o directeur général ale ko ni seben ko na ay daga fo ko o kuma nun te chai ko na mara makala aywa ama ida daga fo ko jabi nun bole ma do wulla bololo sanfela ka ira ka fo ko ma do to ira lisila ko uluni fanga ko ni tigla mo ko gasulu kere la chama se fanga mo ko ni kerfa mo ko o chama ko to ira polisi lifi kuraina aywa o kele na mi dilatari ale ko ni bora ka ira ka fo ko o kuma ga mute chen nga ama do ma mi afrika lo kreta ani fly ministry mi sigile me o ko nya na kere na mi angala kana ale ni no fe mo ni polisi mo were ka ko be sara ale ministry to la ala ira ka fo ko ka sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ nin ko in na o sabula ko nin ye ko ye min man ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ayiwa a yɛrɛ la k'a fɔ ko bɔlɔlɔ de sanfɛla la nin kuma ninnu cayara wa min yɛrɛ ye maa dɔw ka kumakan ye bɔlɔlɔ sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko polisi ye lisi kura min bɔra k'o kɛlɛ i n'a fɔ logement sociaux ko min tɛmɛna kɔfɛ in na an ka jamana kɔnɔ ni o logement sociaux ko la a yira k'a fɔ min ye premier ministre ye ne
de shogel kala maiga ko ale do maka chama ko ni to ko kumbe polisi la aya ila ka fo ko o lisi ale ni polisu ma wa lisi ko o be ket ko ya kala kiriye o ye ka ila ka fo de ko fanga mutigila mo ko o kala ko mo to ko bala wa mi ere polisi ma wa nya mo ale ila ka fo ko mama to ko yira lisi na ko olu ye ni bara ni damne kamini adamne la fo ka te a kunchero ma ko wa ko makura to ma yala wa ma to ko ere ma yala ka fo ko eni fanga tigila mo ga suru ko nga ko akara ke to gamna ule aketene urato ni sebe kun on bona wa mi ko ministry ale ko alibini ko ngon na tuta ko fo sega sega kala nga ame wakati mina ko bi sega sega lu kon damne la mo wala ma fa ya ko nyala aywa akila jigina aba ila ka fo abrili karo temene dola samba fla ale ni mo kono la ko eni wala ni wona dilla ka ke ni ma do ya ila ka fo ko en namara karula nga ame wakati mina ko bi ma ko taro ko konto la bana to gamna aywa amal ma wuni ne kon ku anga bi don ki bari ka dawlo ka oni ce awu kuma jola o ka be duna